الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله أمتنو دا مسابي مساميكا كاني تنوي سانغاني وغاتي بلا جنينا وكفى عمي الصليك عنك ربك أمي محمد عليه الصلاة والسلام. ويرت منيكو وما يني الله تلافي أيان دمي أنغا ولا غدا نونو ديني لا كافون غيا أما مامي ويرفنا با لمنا كافم يلكو يمن دي أنو بلا جنيما أنتم سلا يرمنا أنغا ولا غدا لا ولي بوندا سيغيناي وتميك مانا فمينكا ولي تي التيمم نبي فواما ko seliji fitini o be ke tuma jume tuma mina ni anji tanyala Allah Taala akan bonye ni fendo yi femi ni okela ji nona blay na folo makota ya mu kiti mu den ni ola wali bi ñafala an ñene ni bonda nina femi tayammum ye aka ñafo ñene daliya minu nabala akolu bela tani fana ñafo ñene antu sela yoromina wali al mas'alatu thaniya wali mas'ala flanay mas'ala flana أبيك مانا فهمينك ولي شروط التيمم والأسباب المبيحة له. شرط من دين التيممنا أبنو شرط لفو أنينه وكركو دي ni shartu dafala tayammamu nyena ngani shartu ma dafa halibi ima ke moye min kan kan ka tayammamu ke wal asbabu al mubihata lahu sababu miu ni abe tayammamu aballa daga anye abno sababu fana fo anyene anga lamme kanye ka famu kanye muko son abaraka se kan noya amma chugumina kitabutiki ko amma akayubahu التيمم عند العجز عن استعمال الماء كتيمم بك تمجمع سبب الجمع نبي نوبي مقابل تيممنا أكو تيمم بالدغا عند العجز عن استعمال الماء تمامنا ندسلا كجيل برا ندسلا كجيل برا تمامنا وقت لا أبي دغائية كي تيممك وفنا بك تقولي إما لفقده إبك جيتان توي تمامنا نيفونا جيكو إبي سلوغتي سلا تمامنا ikibina seljita ji foyite barkona itara robina dayele ji tigela o sinfe ikan ka konoli ke doni ni ka konoli ke fo ka tase seli wakati laban wakati la o sinfe abi daga iye ki tamamta ile yɛrɛ jigi nana tigɛ k'a fɔ ko jin tigɛla cogo min na malara ni jin bɛ na na tant que ni lansara wagati ma se ou bien ni lansara wagati ma tɛmɛ
o sen fɛ an b'a fɔ k'i kɛla mɔgɔ ye mɔgɔ min ji tanyala a bɛ daga i ye k'i tayammum kɛ ou bien annonce yɛrɛ kɛla k'a fɔ ko ji tigɛla mathalan 12 heures midi wagati o ko ji tɛ nana fo 17 heures wagati o sen fɛ kuma caman t'a la ni seli fana wagati sela n'i ma ji sɔrɔ fefefewu a bɛ daga i ye fana k'i ye tayammum ta depuis wagati daminɛ na i bɛ kɛ ji tantɔ ye tuma jumɛn a bɛ fɔ ko i ji tanyala aw li khawfi ad-darari min isticmalihi tuma min na tuma dɔ ji bɛ se ka kɛ mais i ne bɛ lahala min na n'i ka ji labara a bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔya lase i ma tɔɔrɔya jumɛn imma li maradin fil jismi aw shiddati bardin a bɛ se ka bana lase i ma i bɛ lahala min na i siranna n'i magala ji la ou bien n'i ka seliji ta a kana bana lase i ma o bɛ se ka kɛ tuma jumɛn i bɛ sɔmina sumaya ma o wagati o la i ka lɔn ko ni faratila ka ji labara a bɛna nɛnɛ karina ka sumaya donna ka bana bila n na o sen fɛ hali n'a sɔrɔ ni ji bɛ yen a bɛ f'i ɲɛna kisi kama tɔɔrɔya ma i ye ji to yen i ye tayammum ta ou bien an yɛrɛ bɛ wagati la wagati min ni nɛnɛ ka jugu nɛnɛ fanga ka bon n'i ka ji labara a bɛna nɛnɛ don i la a dun tuma dɔ a bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔya lase i ma o sen fɛ an b'a fɔ ko luzara k'i sɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ daga i ye k'i ye tayammum ta hali n'a sɔrɔ ni ji bɛ yen o daliliya ye jumɛn ye حديث عمران بن حسين رضي الله عنه رسولك عليه الصلاة والسلام عليك بالصعيد الطيب فإنه يكفيك كو تشنشن السنما كو أبي وسا كبو مما أبي وسا ka bɔ ji magali ɲɔgɔnya ma ni ji tanyala awa i m'a lɔn i b'a kɛ cogo min na i bɛ fɛ ka bato kɛ bato min ni a den ni seliji la saniya la o sen fɛ a bɛ daga i ye k'i ye tayammum kɛ wa sayati mazidu basti lidhalika ba'da qalil ni walwalali a tɔ bɛ nana kuma nataw la n'Alaw taala sɔnna a ma a ko wa yasihu tayammum bi shuruti al-atiya sharti min ni a bɛna ɲɛfɔ sisan tayammum bɛ daga ni nin sharti ninnu le ye an ka ɲi k'o shartiw le lɔn sharti jumɛnw ni bilanni tayammum ta dagali la n'an k'o shartiw lɔn n'o dafala o sen fɛ an bɛ se ka tayammum kɛ mais ni shartiw ma dafa c'est que an tɛ se ka tayammum kɛ أولا الشرط فلو النية ولي غنياي سنية تيمم كي يه غنيا تفلو كسركا كي وبكي تشودي وهي نية استباحة الصلاة كان غنيا تا كيبنا نا تيمم كي ابنا نا كيلي كسيلي لا دغا ابنا نا كيلي كسيلي ناي يكنكو غنيا تا والنية شرط في جميع العبادات كن يالو يرك فوكو غنيا كو باتو بلا جني شرطلو باتو فوي اتنيه فو نيكا غنياتا نيما غنياتا باتو كيتو ou bien ka kon bateau ta kelinye iyalon ko o bateau akela bateau langulo yi akela bateau bansan ibina bateau ke islamaya kono ikay kan nganyali ta folo ko le fonyina ka haditha kono alayhi salatu wassalam innamal a'malu binniyat ko bara bela jeni adenne nganyali la
ni ŋaniya ɲɛna baara ɲɛna ni ŋaniya wa tayammum ibadatun comme a k'i ma ko bato bɛɛ lajɛlen a tɛ ɲɛ fo ka ŋaniya le ta fɔlɔ ko tayammamu dun bato dɔ lo donc ni bato dɔ lo c'est que a tɛ ɲɛ fo ka tayammamu le ta fɔlɔ ka kɔn fo ka ŋaniya. A shartu filanan o le ye al-islam silamaya. fala yasihu min al-kafir a tɛ daga kafiri ye k'a ye tayammamu ta li'annahu ibadatun parce que tayammamu ye bato le ye. donc sharti min b'a la o le ye f'i kɛ silama ye. n'i ma kɛ silama ye hali n'i ka tayammamu ta i ka baara gansan de kɛ. donc tayammamu bɛ daga mɔgɔ min ye o le ye silama ye. ثالثا أسبنا العقل ولي حكلي وبكتشودي فلا يصح من غير العاقل كو تيممو أتني ni mɔgɔ k'a kɛ mɔgɔ min na hakili tɛ yen mɔgɔ min hakili tanyala o tigi ka tayamamu a tɛ ɲɛ a tɛ minɛ fo i kɛ hakilima de ye f'i kɛ hakili don kɛ de ye n'o kɛra ni ka tayamamu kɛ a bɛ minɛ i bɛna bato min fana kɛ o fana bɛ minɛ nka hakili tɛ mɔgɔ min la n'o k'a kɛ a tɛ ɲɛ. a ko misaliya d'an ma ko kalmajununi wal mughma alayhi ko i n'a fɔ fatɔ wal mughma alayhi ani mɔgɔ min ni a kirina ni a t'a yɛrɛ kalama. mɔgɔ jumɛn fana bɛ se ka don o tigi ka kiti kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ min sulela hakili tɛ yen n'a ka tayamamu kɛ a ma ɲɛ a tɛ minɛ parce que sharti ma dafa. a naanina a tamyiz o le ye kolɔn ye ka kolɔn ka ko différence lɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko fala yasihu min ghayri al-mumayyiz o bɛ fɔla ka bɛn denmisɛnninw le ma. denmisɛnnin min ni a tɛ ko wolomalɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ma hakili sɔrɔ fɔlɔ o denmisɛnnin o n'a ka tayamamu kɛ a tɛ ɲɛ fo a ye kɛ denmisɛnnin ye min bɛ ko wolomalɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. o ye jateya jumɛn ye sariya ka sanda jumɛn de sigi o la jateya jumɛn de bɛ o la ka bɛn an ka sariya ma wa huwa man kana duna sabi'a o le ye denmisɛnnin min ni a bɛ san 7 duguma an b'a jate k'a fɔ ko o denmisɛnnin a tɛ kolɔn nka denmisɛnnin min n'a sera san 7 ka yɛlɛ o sanfɛ an b'a jate k'a fɔ ko o ye denmisɛnnin ye min n'a bɛ kolɔn a bɛ ko wolomalɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'ale ka tayamamu kɛ a bɛ minɛ a fana bɛ ɲɛ. a sharti loruna ta'adduru isti'malil ma ka dɛsɛ ji labaarali la. n'i kɛra lujuratɔ ye ji labaarali la o lujura a bɛ se ka kɛ jumɛn ye imma li'adamihi imma a ye kɛ parce que ji yɛrɛ tɛ yen ni ji ma kɛ yen i kɛra lujuratɔ ye ji ta labaarali la. an ko o misaliya fɔ i n'a fɔ ni ji tigɛla liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an ko tuma min na ni a ji tanyala fatayammamu sa'idan tayyiba ko a ye tayamamu kɛ ni dugukolo sanuma ye. wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam rasul yɛrɛ ko an ma a ka hadisa kɔnɔ inna sa'ida tayyib tahurul muslim ko y'a lɔn k'a fɔ ko cɛncɛn sanuma dugukolo sanuma ko o ye silaman ka saniya fɛn de ye. o kɔrɔ ko di ni silama ni a bɛ kɔsɔ lahalaya la cɛncɛn o bɛ kɛ sababu ye tuma dɔ ka o kɔsɔ ni wuli k'o lahala ni wuli ka bɔ a kan k'a bila saniya ka lahalaya la. wa in lam yajidil ma 10 sinin ko hali n'a ma ji sɔrɔ san 10 a bɛ daga a ye ko a y'a yɛrɛ saniya a ye saniya kɛ ni cɛncɛn ye ni dugukolo sanuma ye.
فإذا وجد الماء فليمسه بشرته كنا يجي سورة تمامنا أي جي مغنويا أفرغلولا بمعنى أي جي لبارا فإن ذلك خير كوي هيرلي أو لخوفه الضرر باستعماله تمادو إبك لزرتي جيت لبارا للا كسبب كجمع خوف الضرر باستعماله إبسرنا نيكا جي لبارا أكان بانكا توريا دولا سي إما أنغو مثاليا فو ina fo akana bana la se ima ou bien akani ka bana juguya anona nyona si no ikela luzratoy ji labaralila abi da'iye kiyeta mamta wa imma li maradin yakhsha ziyadatahu aw ta'akhkhuru shifaihi abi se ka ke atigi te se ka ji labara ka sababu ke jume ka sababu ke bana do ye bana mi na ka ji labara na ma farati do bena fara bana nika ni sumaya bala akalon ka foko ni nga ji labara abena do fara nga sumaya kan ou bien bana mi ni aka ji labara jibina ke sababu ye ka do fara ka bana kan ama fayene kay jitoyi hadna soro ni jibei ayta mamuta mukoson anninka kisi chugumina aw ta'khuru shifaihi ou bien mogodoli abisrana ninga ji labara bana min benna bana ni bina retardé ntena keneya soro jona ama fanyene ji labara di ilema wajibite ibiseka tayamamta ta'khuru shifaihi bi isti'mal al-ma liqawlihi ta'ala udalilay jumay كبين بنبغتو تتيمم تلما وإن كنتم مرضى أي رد مننا مما نزرتو ككو دمنا مما ولي نيراني كنا كلام بنبغتوي فتيمموا صعيدا طيبا كو أي تشنشن واللبرا وكسنيا فيه ولحديث صاحب الشجة مغمي ني أكنغلو منتمنا o tigi ka kisa abino lo fo anyene modo tuntara voyage dola do mandimina o chema amandimina seri wakati nana se tumamina ayato nyawo nyinga ko yala abe noya do be soro ne ka kiti nawa o koroko di akan ka seljita akan ka yaresania ka soro ka sini nga abe yoromina abe srana ji labaraliye que est-ce que noya do be soro ne ka kunya ni nawa o kama ko noya tala de ko fo iye ji le labara o kela minke che ka ji labara o labarali o kela che ka sababu ye akasaya soro asinfe asala olu tume voyager le la olu ma kiti non o fana ka kiti tige o kiti ta tigeli o ma ke chema here akela chema sayali o nana se dugu kono tuma mina o ye rasul nyinga alayhi salatu wassalam akitila ko nyami yere fana kela o ya nyafo rasul nyene alayhi salatu wassalam rasul dimina ayere fana ko danga do abe kumana o yorolika wa fihi qawluhu hadisaka ja hadisan kono rasul ka kuma kan mi nako alayhi salatu wassalam qatalahumullah ko ye chefa ko Allah taala ka dimi be o kan Allah taala dimina o koro parce que o ka kiti tige ka soro ma kiti lon halla sa'alu idha lam ya'lamu no tun kan yiningali ke parce que o tun ta kiti no o tun kan yiningali ke akalon kan malo afana ma yiningali ke innama shifa'ul 'ayyi as-su'al ko kunfiya fla ni ima kolon ni ma femilon ou bien kunfiya fla wala jume wala yiningali Allah ta'ala ko lo fanyina al-Qur'an kono fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun tuma mina ni make lomba ye fendo la ni kela fendo loni tayaye ikay ka muneke ikay ka nyingal leke
donc ma lon la ka foko ja confiant fana bana do de ma flay mi o le kalan o le loni o le nyingali aw li shiddati bard yukhsha ma'ahu ad-darar ibike luzratoy jita la baralila asababu da jume tumamina ni nene fanga kabu ibisra jibe meni ka ji labara akana banka toroya do lase ima awil halak ou bien ire bisrana sayanye ni bela jeni sababu ye mimita mamu daga islamai awil halak bi istimali alma tumamina ni ka ji labara akana ban ka saya lase ima li hadith Amr ibn al-As ودل يمي حديث عمرو بن العاص أنه لما بعث في غزوة ذات السلاسل عمرو بن العاص رسول عليه الصلاة والسلام تنكو تشي كتا كالدولا قال عمرو كيكنتو احتلمت في ليلة باردة شديدة البرد كنسي كولا سودولا وسوطغو أننا تنكب فكتمي فأشفقت إذا اغتسلت أن أهلك أجيلا كنا أفنا أقبل علامة كو ني أكولا أكنا بانك هلكي أقبل علامة كو سبع فتيممت وكلا منك أكتيممك وصليت بأصحابي صلاة الصبح nga fajiri seli ni ntonyoye o kela minke tumamna no sekola na nanya fo rasul nyana alayhi salatu wassalam rasul ma akabara minke rasul ma agben kaboma ayre fanama akon donc o bayira na kafo ko hali ni janaba ki soro ni ka tayammum ke aba wudi ka boy ibisika ya batu ke nama ke ni basi awarana an yakuna tayammum bi turabin tahurin ghayra najisin tayammum kan ka ke ni chencemi ou bien dugukolomi na kasanu ni kosotala ni sofetala كالتراب الذي أصابه بول تنشن جمع أبو فوامكو التنية كيتا ممكن أي تنشمي ni sugune ka soro ou bien sofe wore ka soro min sugune rete kini sofe mi ni ate dawa ni mogo isil nay walam yuthar minhu o cencen o yɛrɛ fana a ma saniya ka bɔ ni sɔfɛ nin na o senfɛ a tɛ daga ka fɔ ko i ye tɛmɛmu kɛ ni o cencen ye tahurun ghayra najisin lahu ghubar a ye kɛ cencen ye buguri bɛ min na poussière bɛ min na ya'laqu bilyadi in wajadahu abin noro bolola bugurin ben noro bolola tumamina ni asela boloma ni bolo sela cenceni-ma a dɔ bɛ nɔrɔ i tɛgɛ la ko a ka ɲi ka kɛ o fasɔn de ye liqawlihi ta'ala ka bɛn Alahu Taala ka kuma kama Alahu Taala ko di fatayammamu sa'idan tayyiba ko ay tayammamu kɛ dugukolo kan dugukolo min ni a ka sanu famsahu biwujuhikum ko aye a ɲɛdaw masalo wa aydikum ani aye a tɛgɛ fana jɔsi minhu bima'na min hada as-sa'id at-tayyib aye o masaloli ni kɛ ka bɔ ni cɛncɛn na o kama a ko a ye kɛ cɛncɛn ye min ni a dɔ bɛ to i tɛgɛ la parce que
Allah Ta'ala ka aya min fo karamo ka yira ka foko asharti bilibili fla doimi ole ay ke sa'idan tayyiba ani adoy fanayse ibuluma adoy noro itegela ina fa Allah Ta'ala ka fachugo mina wa aydikum minhu. قال ابن عباس ko رضي الله عنه الصعيد تراب الحرث دو كل بغا كو أبي فولي ما كو الصعيد والطيب الطاهر الطيب كو أولي تنشمي ني أكسنو وبين سنكي بغا أني تنشمي ني أكسنو. فإن لم يجد ترابا تيمم بما يقدر عليه من رمل أو حجر ni kona ma cencen soro ima buguri soro ko abe daga iye tayammamu ke bere miseni kan bere an ga lon ka fo ko dugukolo dole ya fanaye don ni ma cencen soro ni bere miseni ube kabakuru miseni ibi so ko ke ɲɔgɔn kan ka tayammamu ke akan aw hajar no yɛrɛ fana ma sɔrɔ k'i bɛ se ka tayammamu kɛ kabakuru kan i bɛ se ka ni kabakuru dɔ bɛ yen i bɛ se ka tayammamu kɛ a kan